E bɛ voyager avion na mais est ce que e kun b'a dɔn ko avion pare-brise bɛ ko tantɔ de. À chaque décollage yani avion ka décoller, avion pilote ale yɛrɛ de bɛ avion pare-brise nettoyer parce que fɛn ɲɛnamaniw bɛ to ka da avion pare-brise la ani nɔgɔ. Aéroport kɔnɔ équipe dɔ bɛ yen nɔ à chaque fois ni avion kan ka décoller olu de b'a ɲini pilote fɛ a ka se ka avion pare-brise nettoyer pour que a ka se ka yeli kɛ nɔgɔ min bɛ da pare-brise la o kana na kɛ sababu ye ka fɛn kɛ mɔgɔ ka laɲini tɛ fɛn min ye. Donc chaque décollage u bɛ obligé k'a nettoyer. Parfois mɔgɔ tɛ bɔ nin kalama parce que pilote dɔw b'a kɛ yani mɔgɔ ka embarquer avion kɔnɔ ou bien u b'a kɛ en avance